Balimaw an très urgent. Balimaw an bɔra ka information fila de sɔrɔ bi. Jeudi 2 octobre 2025 Maliens yɔrɔ ka kalan. Attaque mun kɛra Segu kunu bi o yɔrɔ kelen tuguni attaque taara kɛ o yɔrɔ sira kelen fara tuguni Maliens an ka mɔgɔba dɔ sara. An ka alimamiba dɔ Abdul Mansour Aïdara n'ale an ka député kɔrɔ ye. Député kɔrɔ don en même temps aussi mɔgɔ min don a kun bɛ mɔgɔw dɛmɛ Segu ka de don. Maliens ko nin cɛ in fasora. O ye information fɔlɔ ye. Maliens bilan, le bilan est très grave. Ne tɛna n da don o la. An ka sɔrɔsi baden fagara ni Maliens caman baden. Hali an ka Mopti tribunal président o muso ko fana sara ɲɔgɔn kuma mɛn. Ayiwa an ye information filanan min sɔrɔ ko syndicat minnu bɛ station na ko mɔgɔw ko k'u bɛ taa ko la ko communiqué des syndicats national malien des acteurs de pétrole et des stations-service du Mali. Voilà, ko SYNAPES. Awa, ma munu ta station ye, ou ko kumena Mali station be fermé. Ko ministre be ka boka kuma munu fo, ko tienta la de Malien ko keni fle. Si ça amena do information folo konana. Nya fa na choka kunu. Malien anga mogodo sara kunu segu taga sara la akara dusukasi insécurité mogoni fun ba dende fa Malien mogo mi sara kunu aka chade ntendu ko lode l'air est très grave mega kuma fa woromina anga mogo fla de sara jeune do sara en même temps aussi mena ni yorobo ka yoro belaje nanga janga nyoro laje voilà oui jeune do photo ira ko sara en même temps aussi yoni fana ira nin chay fana sara atoko ko papu konipo voilà nin chay fana sara a photo flene ko papu nin chay to ko papu ni fana sara haramadew ni de be ka bo Segu taka sara la mbero na ko bi donc ka isra tegera Segu bon ka bo Bamako kibeta Segu bi be ki kolosi parce que haramadew de ni be ka bo sara la bi Malien oui attaque ke woro kelim na kunu de bi utara Segu woro kelinga ka tla ka attaque ke woro kelina ne re ya vidéo ye a shooter se ka pas compter là ntendu ko la ne ta vidéo partager de anga surasu ka fi non c'est pas possible. C'est très grave. Donc, amena station moko ka communiquer fana kala sisa. Nan claro la. Anga nga mufo Mali. Ne kan me mufo Mali surasu nyana. Na ma simi goita genga boy insécurité ate bankwa. Wallahi billahi na ma simi gen billahi vous serez complice. Ne ke na fo bela jelengana. Atela nya simi bolodi. Nyo de fo bela jelengana. Mais na oda de bala kanya lelo ay ta fait. Anga ta dro. Aba frango ngadi. Emaye ka Musa Traoré to jamana nyagamina dro atete ntara Musa kaga abetaka surasu aba frango ngadi aba simi kreve surasu de wole ka funa kwa simi tese o beka frango ka beka ka kulugele ya ka simi kelen dro boy dro par Mali problème a simi dro di aya simi kungulo salon ga boy dro o dro de solution bon station mo où y a lettre mu cheme a sebene flene Mali be kala mede ko communiqué du syndicat national malien. Voilà, malien des acteurs du pétrole et des stations-service, SYNAPES. Le syndicat national malien des acteurs du pétrole et des stations-service informe l'opinion publique nationale et internationale qu'une rupture grave d'approvisionnement en produits pétroliers est constatée depuis plusieurs jours dans la ville de Bamako, ses alentours, ainsi que dans plusieurs autres localités du pays. Ko olu syndicat mogo be boka fo Malien nyana ni jengena ko tien ere la ko tle flyna ko essence be ka commencer ka geleya parce que gouvernement be ka fodi ko essence ko geleya ko tien ta la ko essence be ka virement be ka boka mogo neni fambe. Donc chacun a son tour sur le quoi faire ou bora munu yerebe nani munu yerebe essence firide essence tigu munu yerebe nani essence yede ol de kuma kan fleni ko essence go gelea be inde ou bena mon frère Potkuni malgré les efforts constants déployés par les acteurs du secteur pour assurer une desserte régulière et équitable à la population, les stocks disponibles sont désormais insuffisants pour répondre à la demande nationale. Les réserves actuelles ne sauraient garantir la couverture des besoins des prochains jours. Ko essence munu bolu bulu
Côte les flammes dans les quatre n'a que Maliens servi quoi, que c'est impossible. Voilà. Le SYNAPES prend acte des déclarations du ministre de l'Énergie qui a rassuré quant à l'adoption des mesures idoines pour faire face à la situation. Toutefois, à ce jour, aucune solution concrète et immédiate n'a été mise en œuvre sur le terrain, laissant ainsi les consommateurs et les distributeurs dans une impasse. Comme le ministre Boraka Kuma Mounoufoni, ko fouille de maquet, Moumato, et sensibiliser Kanaka Malien satisfait, ko fouille de maquet, ko l'uniate fouille là, olu nyate ko jigi dans le même Mali gouvernement et rekan, ko beka koke, mou mese ka to tajibe na Mali kono, ko l'uniate ko jigi dans l'entouka. Voilà. Face à cette incapacité structurelle et afin d'éviter la multiplication des files d'attente interminables ainsi que des tensions sociales autour des stations-service, les acteurs des secteurs ont décidé, à titre conservatoire, de fermer temporairement les stations sur l'ensemble du territoire en attendant le déploiement de mesures palliatives, claires et effectives. Comme Mali station B, Bamako fo Kidal fo Kaika station Bébé Datou. Parce que le gouvernement a fait ben galou. Comme un galon était un rouillé. En Malien, côté de Kumale fletta. Mon yerebe nani essentiel ka damade, au lieu de flek à faux, comme moume ka faux, ko tientala. Awa, kolubuka, ko Mali essentiel frère beko ka bedatou. Faut mesure de casserole. Nya farani be insécurité de bina jara de asim goita kanga de ya nama asimi gemone be mokofa. Awa essentiel frère la go coûte essentiel frère tukunde. Ma be fleni. Voilà, le SYNAPES appelle les autorités compétentes à prendre urgemment leurs responsabilités afin de rétablir un approvisionnement national et durable en produits pétroliers, conditionnel indispensable en fonctionnement de l'économie et à la vie quotidienne milliard. Bureau national de SYNAKEF, le président Ousmane Edem Nyangale. Voilà, la semaine fleur a signé. Malien a bela jelen fleur ni. A signé signature fleur douma. A be fleur, a nyakoro. A ni communiqué de soro. Ou be ka fait fort. Parce que nous nous tara sitar ni bolla on ne fait ko kana ni fengi. Ni marfa chiga borodro Mali surasu be bulli. Anga tien fo. Surasi munu be ka bulli fugari atede. Abe awne alache. Abe surasi mobili flabla sitar ni biduru ko. Olu se ko garder choko jume. Sitar ni mobili taibe da surasi mbe atali surasi bisa babo. Moto tigini keme flabiti jotro ka marfa chidro anga surasu bebe nganyata. Surasi do Mali surasu do be nganyango no yala la lantaro. Mali surasu nte ka ola gushide mais c'est la vérité. À l'Amérique surasu bulla Afghanistan. O te kone be ka ola gushi. A ere ola bo. Américain bulla Afghanistan kuga mina ontoi 5 milliards d'euros de dollars. Amérique bulla kutu. Anyo fotu ko amba armée malienne fana ta foti. Ni bulla be foki bulla de. Al nere bulla mba ngom bulla. A nete silane be bulli de. Ite se mogo la boli surasu na te sula dro ay bulle aka na ere di fakal mare na be se ay kiseti na nya bala tise ay ireta boli korot sunjata keta bulla ka bom mandi katla katila be ngasiki kana sumanguru kan te genga bo fangala fugari ate surasu nga bunya bauka ala ka barga do la malien kuma be fle ni ayambe ni problème be kono bi parce que Assimi Goïta banembe Assimi Goïta ka force mogo olube bamako chesu nyimi de la Assimi Mali armée daka kantege surasu no be se ay farangon ka Assimi gen ay mu haramade undi de be ka bo segu ta kasara la bi insécurité garantisante et puis mogo baw de be ka fagabi ya essentiel faire la ko coûte essentiel faire tukunde be ka fal wotrota be ki debrouiller yere o de koroy ni sanno ne ken bora ne te ne message ci ladi ne ken bora nyaira ne na be se na ma Assimi gen ni korane cha atisi solution tabulu Ouyen galon tege kan galon noro ali mogola isa kabay kuma do fo ala ka barga do isa kabala ube et puis ube ka taka bras essentiel faire la odema ouye do fara prika ou donta ou ga video manu galon tege la o malangolo den kolon den na fantaw anga isa kabala me oro la malien ben misali adim kunu amuti aji babu be du bonade borafo hakila ka dayan no
taji bana doni me yenji kita kan wonta to so me taji ta ayala me ka dam da musa buya ka station taji ta station shina fodora musa fara station do be ta to ko fona bisiki oui ndara so mo blimbe ak mo lipinani bo laissez-la une note 18h wakati kabo une note 19h45 wakati pour que naga seka taji so kipi arana ambe ara champa la puis ayo ko pour ma compter tara yin parce que station Télémpé ka dam de Moussa Boukou ka sefo fo dara Boussra fa station Télémpé taji bo Télémpé na entre 18h et 19h ayala me le shurota e mo te pita chulo mo te station chama be alina to sanye nyef station chama be mo ke ba yiri da ka fo mo barate ka donc il y a respect ka ke tento donc parce que fin de be no morola ni station tigo be sa carburant soro songo bina ni ko ku utise ka fere o songo la wala sa ko se ka no so be misali adi mo ni ay taji ta generala aya ata wakelena ni afra ko autorité o le prix fixé ko taji kana fere ke be shegi sanfe alors que kala taji ta wakele morola ni imabe mo ko do ibisi ka taji folo parce que ta soro law on no kara mo ba ko taji be do ka bane do ka fere mais aya so mina ana ti se ka fere lo fene mo ka gilon c'est tellement facile que c'est comme quoi qu'ils non taji bu bolo taji be taji fere lo bolo be ka dugo de mo mi taji so wa kile donc gouvernement e barem da ka foko ka taji fere ke be shigi aya so wa kile de aya aso wa kile de donc ale bi si ka fo ni gouvernement e jetu ndeke wakati mi ka donc ka foko taji te se ka so ke be shigi la wa bela jele kuma imesa ko be flo nya koro ube ka bi mo kan ko fo ça dit ka strata da madu ni la quoi mais station tigu madili mali chauffeur be fa u kana negende ay sra ntui fakal lebe ka kesisa o ne ka conseil keni donc vraiment ni information de kuma mbolo ka fangana bi o bela jele ya ye mun kera amadugo mo sila bela jele nya ye vraiment mo chama sara be amadugo ma sila mo chama sara vraiment ko inkera akara maluya ye quoi est-ce que vous voyez donc mo yere be ka circuler al wotoro la wotoro de e ma mo be ka mo moto bla wotoro san fela la nga ala jabanu ne fal wotoro de tan ayate fal wotoro de be mo bulu bi fal wotoro ayate moto la fal wotoro san fela la abla fleni ni ne be ka kebi ne ma ira simi desera da tisewu iye bekele M5 jamana nglanga da simima shogele jamana glanka de meka kidali besoro aisa kafara yadala tisa danga be mo ko alni ala yele etaji sa be boka bia koka ala isansi mun kasi mama ka al sunja ta ketai aya betien bi bia malula bi amalu tugo jugora mali ya président fla de bibi bina jarani asimi goita mali surasu aw malula ab asimi be ka ala malu ya di asimi be ka ala malu aya franyon kam ay asimi ka gardi ko wura ka foko aka ta asimi to la ine ka be ka franyon ka kage atete wula domina ka beta Musa Traoré mine dron atete birisi wule birisi ko problème tala ko tiana ko ayere nya bala citation ga galatisi asimi tc mali problème mo mena kuma kele fo mo chema gile ko mali problème ye ko effectif côté de marfa be bamako kono ko yi 22 septembre la be armée mani abe marale me ka asimi de garder wo abane be kubla kata kele ga worola abe soro su bla ali munu betaka fon escorte bita soro arma fitin dron de bubulu Sorasi batte depuis général Nema Sagarani général Abbas Dambélé minana billahi sorasi chama ban klema asimi gota kalbe ka chaîne de commandement mine Sadio camarade la ko be tiena ne soraso na ma farango ga sorasi mu sorasi go billahi ne ya a vidéo bene bolu mene ta partager wala u yanga sorasi chama fasigu c'est la vérité chamamba ne re ya sou boné billahi ou be ku ou sou fait tout de la ça fait mal quoi ni ya abi décourager quoi. Moi, ça me marque parce que moi, je soutiens l'armée malienne. Voilà. Ou bien fake news sur le bla réseau quand. Ou bien fake news sur le bla ngo tieni fana fode. Ou bien fake news sur le bla ko ASC aga warbo don ta bota. Ou bien information do bla ou te tien de. Fake news sur le be non. Anya yi anyolu ya entenda do la. Mais mun fora ou lui tien de quoi. Donc odo kundo ma fa malien de bladena. Malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, wari ci no la be Senweb application télécharger. Dans Senweb application télécharger. Abene ga corps promo do urgent 10 € be na ya reta. Ko fa baga bang information be do. Aw so mo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ga orange niveau ta nu to kam ga karate ga na waru ci ba so orange man la sur place. Wari ci go fla to tro megli sara wari ci go fla na sabana bada 1,99 €. 2 € keme fla dro o de kundo aka be ciao.